بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري رولو بونا فلا كوب تشغودي ميلاتانو ما فو دابور init le ou ini sogoma pour kanga nekele ba bebiska fo sabula me somadala o telefona bora no bebiska fo ayo ko kele demene folo e fulibaliya o tien kuma yo ya beka nga damna folo ni karsa ini nyakuma namu anga adamanda sigi chugola singa ma ya tabulula oye kuma be damna ye anga makoro ba foto ko mo sebe damna fana do ni mo nana kodo damne ka solo ma fulike nam kuma do abisa ke la hala do kono ereti jingala ayo ni ko kalamando be mo ko mo do bisa nyine fuliko nga ni ote nam ablanda ni imam go fu ka solo bi la hala nyuma kono e kele damne ayo musikroba do fora ko ne ma ko fu bi safne ba ochen ochen etuli bo ebe fu la je dongo do nibe ko ebe don trege fula ebe do ko ngele mo wati waso tote safne la blede la gboru o ti chen ya onye abe fika fole don ti to ko la blede la gboru doni e mona ko mona gela chugo amana boya chugo ni ba ko kan doni nam akachala fe don ina no bokula awo amusko ba do ba ko fu bi safne ba o musoro wa kuma ichen agonye awo sabula doni reflen yara do bara hakile ya dige don esiko to la ubende o bi mo no wala ko mimbe ni ba tayreke imana sefni kala la chugo wasoro ya damna don esiko to la ubende akila mashitita ikunfa kalalike mashuna kanisi kibi fini kala gasore mo damna don ayi abada ko be don di o ma fo jibi do kola don yo jibi do kola don ko ni ka so ni aye ko aya jo kelengele don wala ko ni ka so ni aya adlalen jogo mina na fo re ka adlani kala kelengele ko di dala atana ni kala fla abna ni kelengele ndi alabi so do koro mo bi ko keni fanga de akbar ibi se fanga muye ise ko muye bi baraka keno de ka ko nyina bo ka keno de ayo ibi no wala fana tubarika ibi munge ni mo jon la fiu ibi no wala o de fu bi safune ba yo me ya mo soro ba kuma na ko fu bi safune ba la akbar ko do bi miri de do bi se kuma na de jate mino do ani kuma nyafo chugo do ani hakiltiga kuma fana do esika to la sabula ni ko do ye ko fu bi safune ba o ta fam ya fam ga ni ko atige ko don ti to kula akila ke ga de ko fam esika to la kuma sendo do munu me kalandi mo ma blay esika to la una faka bu kuzo alhamdulillah aw bismillah ablay bi kalo klitan shegi nam ju kalo samba fla ni mwani fla o fasri bawe sebenike fasri gafo kuna amna laje frete folo kasika okuma wadonye fomo koye inshallah famali kasika soro ko dola ala koke amina ambada mene ni gafe mutogole républicain mune ba kono bi Maître Kassim Tapo nam ale kuma na shara sumba kurwa sigili ko baramunu kuma besina o ko ni jama benaka o ko yelema doni do bisika do shara sumba inkono nam ka kini Maître Kassim Tapo ka nyefolu yi ayo Imam Mahmoud Diko ale kuma taw don ajila saka foko wajibi do sisa malidenw bela jeli ka fara ɲɔgɔn kan nam walsa ka se ka jamana la kilen ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ zandigila ko ban ciya wale dɔ kɛra yen nɔ dɔgɔkun laban tɛmɛnen a kɛra sababu ye ni maa wɔɔrɔ ni tora ko dafɛ gendarme 2 polisi 1 ani sigidalamɔgɔ 3 wɛrɛw gendarme 2 kelen yɛrɛ o ye ne den parce que n kɔrɔkɛ den do Haidara ala ka hinɛ an n'a fɔ a bɛ bɔ tɔmɔtu yɔrɔ kelen wallahi ala ka hinɛ ala les échos wele ale ko di ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko yɛlɛma minnu b'a la ka
fɔ an ka jamana kɔnɔ ko wasa ko ka se ka lakile ko ɲɛnɛma la ka kɛ min kɔ o de ye k'a fɔ maliden yɛrɛ de tiɲɛnen don k'u kan ka dilan an yɛrɛ wa an yɛrɛ ko ni ye mɔgɔ hakilila k'a fɔ ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko sariya sɔsɔ ko sariyaw de man ɲi sariyaw kɔrɔla olu n'a ɲɔgɔnnaw ko nka ko mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ maliden yɛrɛ de bɛ wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa ka se ka munumunu sariya ninnu kɔfɛ o ko de ye Mali gɛlɛya wa ko ni ɲɛsin ma ko ma o ko hali ni an nana ni diɲɛ sariya ɲuman bɛɛ ko a tɛ ɲa. A siga t'o la wa n dalen t'o la. Awɔ. Parce que hadamaden sariya ɲuman tɛ hadamaden mun b'a dilan n'o tɛ ɲuman ye sariya bɛ gɔlɔn. Voilà ni mun b'a lawaleya. A faamuna. Awɔ. O ye tiɲɛ ye. Awɔ. An k'an tile. An k'an tile o de ɲɔgɔn tɛ o kɔfɛ sa ko Baccalauréat n'o ye camancɛ kalan kuncɛli kimɛliba ye o ko ale kɔni baaraw bɛ sen na fɛɛrɛ minnu tigɛra walasa ka se ka suyɛnni dabila ko la o kana jinɛ bɔ o ko yala ko olu na se ka to kɛ sababu ye ko ka se ka kɛ ka ɲɛ wa o kan ka kɛ dɛ parce que defuta u y'o kɛ kaso la donc ni misaliya don ale wulima bɛna kɛ o tiɲɛ ni dɔ taara kaso la ko ninnu an y'o de fɔ sisan ni maliden ma falen k'o tɛ ɲɛ wa siga t'o la n'o tɛ ne hakili t'a la k'a fɔ ko waati laban ninnu na ko defu kɛra k'a ban ɲininganiw ni suyɛnniw ma caya ko la ɲinan ta ma caya mɔgɔ min b'a fɛ ka u minɛ fana u y'u don kaso la donc bakita a tigi miiri o kan ka miiri bamananw ko ni sumabɔgɔ ɲɛnama tɛ siran wala ni ɲagili kɛra i b'a ye mɔgɔw bɛ tile maliden bɛ se ko kɛ ko ɲuman na an bɛ se nka n'i b'a fɔ sisan ko n'i ye nin karatu ko in kɛ fɛn tɛ bɔ a la o b'aw tɔ timinadiya k'a fɔ siga t'o la l'indicateur du renouveau ale ko di ko cɛ marifatigi n'o ye bamanciw ye u b'a la ka ɲini k'a fɔ ko u bɛna sariya lawaleya masina kɔnɔna na k'u ye o bagabali kumaw kɔni fɔ Abilanan G5 Sahel n'o ye Sahel jamana 5 ka fara ɲɔgɔn kan kulu ni Mali fosi ka bɔ a la o ko Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ni Niger jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini Mali fɛ k'u ka a lajɛ ka segin ko ka na kulu in kɔnɔ o kɔfɛ la ɲamaya d'a ma fɔlɔ hakili la kan ka daminɛ n'o de ye ni ye ɲamaya d'a ma u bɛ se k'a fɔ ni ma ɲamaya d'a ma mun kɛra a tigɛ ne hakili la sisan n'u ko ko bon a ye na an bɛ ɲɛmɔgɔ in d'aw ma parce que kɛlɛ bɛɛ b'o gundo kun la donc a bɛ wuli bolo a t'an bolo a b'olu de bolo a b'olu de bolo u bɛ u karo u poronen don min kan u k'o bila ba ye n'u y'o bila sisan k'o bɛ ɲɛnabɔ ko dɔgɔkun laban in kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ jamana kɔnɔ lakanabaliya sira kan sabula ko finitigi dɔw ni tora a ko la wa ko sigidala mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana fatura Abilanan o kɔfɛ ko i b'a ye k'a fɔ Sɔgɔnafin Bamako commune 3 la ko a jira n'u k'a fɔ sigida mɔgɔ caman kɔni ka so bɛ sɔn ka ci ka bɔ yen nɔ dugukolo ko mankan dɔ y'a sababu ye o tɛ ɲuman ye Imam Mamudu Diko ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min tora sisan o de ka cɛmancɛ fanga yɛrɛ la kelen k'a bila a minɛn kɔnɔ walasa baaraw ka se ka sabati sema ye a jira sa k'a fɔ ko n'o ye kɔrɔfɛla la Bamaci jɛkulu minnu tɛgɛnɛw la kɛ bɛn sɛbɛn na ko bɛnkan sɛbɛn t'a la ka lawaleya u y'u ka nisɔngoya jira o ko ninnu sira kan Abilanan o fana k'o tile dɔrɔn o de tile a bɛ bɔ a sira fɛ ko kuma in ye tilenin de ye wa Ablaye l'essor faso ka fasiri ko EMIA kalandenw ka bɔ ko 44 baaraw sabatira kɛlɛcɛ jole minnu bɛ wele ko ofisiw jalabatigiw ko o 68 olu kɔni labɛnna u bɛ se ka faso kumaboli kɛlɛ kɛ nin waati ninnu na ko min bɛ tali kɛ Kolonɛli Asimi Goyita la ale kɔni y'a sɛmɛntiya u ye k'a fɔ k'u k'u jija u tɔgɔ dara kulu min kɛlɛcɛ minnu na ni o ye pankuru min an ka pankuru min bɛna ni kɛlɛcɛ dɔw ye avril kalo tile 7 sanba 2 ani 20 sevare n'a wele ko super Tucano ko olu kɛlɛcɛw ye cɛsiri min kɛ ka faso kanu ni faso kumaboli kɛlɛ min kɛ fo ka taa se u ni toli ma ko la k'u jija ka kɛ olu ɲɔgɔnna ye Abilanan o camancɛ fanga hukumu kɔnɔna na ko politiki mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔw bɛ yen nɔ olu y'a ɲini k'u ka sen don baaraw kɛli la Ablaye furu kɛli la ko yala kɔkɔ bɛna woro nɔ labila wa n t'o dɔn ayiwa kuma bɛ yen sanni bɔ a bɛ yan gɛlɛya fɔ ye o a bɛɛ laada fɛn a fila ka fila bɛ bɛn a fila fana kan ka bɛn
sabula kɔkɔ ne ma fili o ye musow ka furu kofɔ cogo ye cɛw ta ye woro ye a fɔlɔ ka fila bɛɛ bɛn ne hakili la woro kɔkɔ kɔni tɛ se ka taa misiri la o fana tɛ se taa bulon kɔnɔ voilà donc kuma faamuna donc ni bɛɛ y'i place dɔn a banna hakili la kuma caman ti k'a ko la siga t'o la Stalman de Bamako bolandura ci stratégie la abla ko olu kɔni b'a la ka jira k'a fɔ ko kamakolo ka gɛlɛ kosɛbɛ ngana ka kɛnɛ stratégie la d'accord te basketia la sentinelle la les mouvements ngada jira k'a fɔ ko impôt barakalaw bi labɛn na ka baarabila dɔ sabati ka daminɛ udukalo tile fɔlɔ ka se a tile saba ma nata in ko nisɔnkɔlen n'u ka laɲini dɔw sabati baliya la ko Imam Mahmud Diko ko fasodenw ka wuli kajɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ surasiw nanen olu ka baara tɔ la tɔ dalafa k'u kɛlen kɔ ka filiw bɔ a la n'o rectification ye ko sisan ko k'u kan ka lakile ni abila ko le redressement tubarikalla l'indépendant ala sɛmɛntiya ko Imam Mahmud Diko ko camanjɛ fanga ɲɛmɔgɔ k'u seko kɛ walasa u kana kɛlɛ siraw caya a y'a fɔ Kodiwari kɛlɛcɛ 49 ye minalen juru la ko jateminɛ ka kɛ ko ninnu ɲɛnabɔli la walasa kɛlɛɲɔgɔnw kana caya o kɔfɛ ko sɔɔni a tɛna mɛn bilen ko dɔ bɛna fara taji sɔngɔ kan ko kura ye o tɛ ɲuman ye dɛ e bɛ sɛbɛn la e bɛ sɛbɛn la n bɛ sɛbɛn la dɛ o tɛ ɲuman ye ko dɔ bɛna fara kan surɔ yɛrɛ a fɔ sɔnna bɛna se 100 la donc a bɛna se 100 la dɔw b'a 200 ko yɛrɛ de fɔ ko in na a y'a to a la ma a kuma ka ca ya moto sɛgɛn bɛna daminɛ hakili la jateminɛ kan ka kɛ ko ninnu na bilen n ko moto sɛgɛn bɛna daminɛ a bɛna dabila moto a bɛ dabila dɛ est-ce que a ma dabila ka ban ayi a bɛna dabila a bɛna dabila caman ka moto tɛ sɛgɛn bilen dɛ ayiwa d'accord kuma ka ca kuma tɛ mɔbiliw yɛrɛ ma a ko bɛna gɛlɛya kosɛbɛ siga t'o la Ibrahim Sango ni ale ye kalata ko kɔlɔsi mina jɛkulu dɔw ɲɛmaa ye a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sariya suma yɛlɛmani ko la ko fɛɛrɛ ka kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jama fanba bɛ se ka ɲɔgɔn faamu a ko la cogo min na Gabriel Ture la ko muso dɔ jiginna den 5 la a bɛna kɛ wane ye dɛ kunungo ayi a bɛna kɛ wane e den 9 den 5 den 3 den 4 bɛɛ sɔrɔla Mali la a bɛna kɛ wane o don 3 ma sɔrɔ 4 ma sɔrɔ Sikaso wa 9 ma sɔrɔ Maroko wa et puis 5 jiginna yan et puis an ka médecin fana an ka tɛgɛrɛ f'u ye u sera ka 5 jigi n'an bɛ kɛ den wolo wane ye Sikaso la saba kɛra 4 kɛra 5 kɛra 9 kɛra diɲɛ la kɛra min ayi saba ninnu ti kɛ kubaw yɛrɛ saba bɛ kɛ kuma bɛɛ o saba bɛ sɔrɔ kuma bɛɛ voilà nka a mana se 4 ni 5 fana kuma bɛ yan nɔ n talikɛ Kodiwari kɛlɛcɛ 49 juru la o ko Alassane Dramane Ouattara bɛ mun de kɔ k'an k'o ɲininkali fana kɛ yan an b'a kuncɛ le malien fasoden ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ RDS n'o ye Yunus Amɛ Diko ka politique tɔn ye k'u y'a ɲini malidenw fɛ CEDEAO ka ɲagili wulili ko siratigɛ la o ko mɔgɔw k'u janto u yɛrɛ la halisa siga t'o la Kodiwari kɛlɛcɛ 40 ko siratigɛ la ko nin ko bɛ se ka taa fɔ yɔrɔ jumɛn malidenw ni Kodiwarikaw ni ɲɔgɔn cɛ o fana kuma bɛ yen nɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Zanjɛbugu bingani o ko maa 6 ni tora a ko da fɛ o ko dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu tununa bololamɛnɛ caman tiɲɛna a ko senfɛ a bila ndani sɔgɔmada na kunnafoni teli kuma dɔ ye nin ye tilegan fɛ an bɛna lajɛ k'an nɛ don kuma min inchallah bon André fɔlɔ mɔgɔw na anw tɛ kelen ye kosɛbɛ ni y'an siri ka miiri fɔlɔ an ka équipe tɔgɔ la n ye miiri bi équipe tɔgɔ la n ko ja miiri banna équipe jumɛn sisan u b'a fɔ Black Star de Étoile de Super Lion de équipe ballon équipe bɛ olu si tɛ an ka tɔgɔw ye wa bila ye maintenant ne jateminɛ kɛ i b'a dɔn ne y'a ta région kunda waati min na équipe ba kelen de bɛ yen
région fara ɲɔgɔn kɛ équipe ba kɛ ka na équipe tɔgɔ la o waati o mɔgɔw u ka hakili n'u ka fɛɛrɛ ka ɲinanw ta ye an y'a ta Kayi ko le sigi de Kayi o y'o de don ka équipe régionale tɔgɔ la sigi la o tɛ kungo kɔnɔ misi wa o de ye Kayi taamasiyɛn de c'est le symbole de la ville de Kayi c'est le génie protecteur Kulikɔrɔ o y'o kɛ équipe tɔgɔ da l'AS Ɲana de Kulikɔrɔ l'AS Ɲana c'est le Ɲana Kulu o ye Kulu ye un lieu de culte Kulikɔrɔ taamasiyɛn fɔlɔ c'est là-bas qu'il y a eu la grande bataille entre Soumaoro Kanté et Sunjata Keita olu ka kɛlɛba ye fɔ en 1235 ko Soumaoro Kanté tununa yɔrɔ min na dans les Ɲana Kulu maintenant n'i taara Sikaso o y'a kɛ les Tata de Sikaso Tata ye jumɛn ye kɔgɔba mun ye cɛba ye mun dilan ka Sikaso koori n'a ye waati min na Samori b'a fɛ ka bin u kan ka a koori pour que jugu kana se u la o Tata bani o de o y'a da olu ka équipe tɔgɔ la o n'u ka histoire ka taa laban cɛba ale olu de ye le royaume Bambara de Sikaso o sigi kan n'i taara Segu ko AS Biton de Segu Biton Mamadi Kulibali Segu Sigiba Masasi ale tɔgɔ o de bɛra équipe ma o tɛ ko gansan ye dɛ n'i taara Mopti ko le Debo Club le Debo c'est le plus grand lac au Mali ça fait 160 km², propice pour l'élevage, pour la pêche et l'agriculture et la navigation. C'est le delta fertile du Mali. Maintenant, ni à Tombouctou, l'Al-Farouk de Tombouctou. Al-Farouk, c'est le génie protecteur, le cavalier blanc habillé en blanc qui fait le tour de la ville toutes les nuits pour protéger la ville. Tombouctou Dougdasri. Maintenant, on a Gao, le Soni de Gao. En référence à Soni Alibert qui a fondé l'Empire Songwe, l'un des plus grands empires du Mali. Soni Alibert de Gaoussigi. Qui a fait l'Empire du Mali. L'Empire Songwe du Mali, qui l'a amené à son apogée, avant que Mohamed le termine au déclin. Donc il y a Togomata Ganza. U ye tɔgɔta ka tɔgɔta u ka ladala la ka tɔgɔta u ka dugu la ka ale n'u ka dugu culture n'u ka dugu histoire bi ɲɔgɔn na Kidal ta yɛrɛ fana tɔgɔ bɔra ne kɔnɔ le Luigi de Kidal voilà mais olu nana o kɔfɛ de parce que o waati ninnu de bɛ yen donc il y a donc tɔgɔ ma taa gansan u ma taa comme sisan an b'a ta dɔrɔn ka ɲɛ bɔ tubabu fɛ non olu y'u ta n'i y'a dɔn dɔrɔn ale n'a kɔrɔ bi ɲɔgɔn na ou n'i y'a dɔn dɔrɔn ale ni dugu bi ɲɔgɔn na ale ni dugu la a bɛ ɲɔgɔn na voilà a bɛna fɔ bɛɛ tun bɛ yɛrɛ y'a kɔnɔ n'i ko sigi sa Kayi i tɛna Kayi ka kɔni sɔrɔ i b'a fɔ k'ale t'i yɛrɛ y'a kɔnɔ voilà n'i ko Tata Sikaso i tɛna Sikaso ka sɔrɔ i b'a fɔ k'ale t'i yɛrɛ y'a kɔnɔ n'i ko Biton Segu bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ Segu voilà wa nin tɔgɔ ninnu fana kɔnɔ hali n'i tɛ Segu Kayi n'i tɛ Sikaso Kayi i tɛ Kayi n'i ye Maliden kɔni ye i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que Mali an ka jamana histoire Mali tariku dɔ don voilà i y'a faamu sisan i ni ce hakili la ninnu nafa tun ka bon kosɛbɛ donc olu tun m'anw ye hali miiri la hali tɔgɔ ɲini na o ye tiɲɛ an kɔni sisan an tɛ se foyi ko tun tɛ ka kun fɛ o Ablaye bon an bɛ k'o kan ne tun b'a fɛ k'o de fɔ i y'a faamu i ni ce